alamin Suleiman Koulibaly abli anda in soma ko jogodi be ala tando hakima ko mam Molobali ani mam Marabali bi jumay ko bu sega baroke Molobali ni Marabali ab fenkle no abina fo 6 ni 9 6 o ma janyo no iba iba 6 geta 9 be geta o ma janyo ni ayele ma dro kilim be 6 kilim na 9 na no o ma janyo no ulu tabulo ni we o ma kilim ko miri bali di sonbe tashi bali baneni ablay bo ulu fana ma janyo kona ma janyo kona no ma janyo kona mam timiri ka fo ka donga fo banani mai imanga mo banani nam no mam fana titashi no yo banani ablay te nube floj mona fugoto ayo tubarikal ko de mu wolola basara atseke de mu nana ka ma fasol ko treje biafu ay abada to fo amayi amakanye ate foi kalama wala ale gon ta dode bi fo ay dron ta kumetane karsa kumetane karale ko de le gon ta mu bi fo ay abode mine se foi tay aywa muso ko ba do konema ako fruta mabolo o te koni muso jugu ya jugu fo bale abada ata jugu fo able na fora bita atita de ata jugu fo de o ta la bara yo ma yanga bobananga na bi fo ko galombe tige ka furu siri na tienti fo ka furu sa ay ma o fora o donc o abla o luti fo ko passé jogo e don ba mbelaw do bi nyala do ba ci da kawla ay jeli do ko kanun furu te kelen ay abada ako men furu bi se ka bo kanuna de a furu bi se ka bo kanuna za bi nyo kanu kare ko no folo sisan ko furu chama be siru tu galo abi nyo kanu abi kenyo afe Allah ba ka furu a chama be ketin folo fana wati do be kanu te yo karsa deni kabira bangendo do ba ngane asiri karsa nyeni dima nyeni dindenga ma nyeni dindenga obe nyeni dindem soma olubike o sana ba mfeo ko ni de muso soro ni yaki batokoma ko tale nyefe do ba nyina fatokoma sika fo dala awo sika to ay abla o itane koni yoroni geleno to ko te ko ay to ko te o ay armane ko do no to ko te ole forale ifa to ma o iba to ma benga to ma dota do able dota do alhamdulillah ay wa bismillah able nam be jumae na roma dundu nam abena février kalo klim muga ani nanima samba fla ani muga ani saba oui ke jete kare fla de chokodi parce que non sungolo magolo am kalo jete sande jati sungolo magolo amba fle saba de bi saba ngoni jete kara de sungolo bina se jete bige sungolo makono kile saba bien kile saba bien kile saba nya saba amode la donc jete bige fla sida bige fla ni ay farafni kalo jete sungolo bi se ko solution sikatala voilà bismillah amba dame mali tribune odo anga tribune bi chugudi ablay ko chien wati sira ko ame wati na ko bi chien jende wakanga fo chien fo ablay jamana nyema ou jamana dem abe beni chien fo le kaka d'accord jamana nyema kanga fo jamana don fana kanga chien fo aywa ambe kanga clean ka kel ladri ablay ko bi nam ko chien wati sira aywa chien wati ti dore muye anga gouvernement nyema ba docteur Sugal Kugala Maiga ko ale ka tamam kera go coffee able ko wati kon kona la kone jatemne ke o tamay kumba kun yere kun mu ko ila kana ko no défi sécuritaire ko kuma de foro yoro la able mu sefa wari milliard biduru ko de kon farale no nyonga ni wakati na ko di EDMSA ma wala sa bu sika barake ka chake chuga mununa milliard biduru o karamu bara do de sigira senga mi sema 2023 o luka nyon la jere belelo am kera a baro kera ko konna la mi attaquing kera mi maison de la presse la blé kenengera ndala ama fo ni wati kon konna la o bela jelen kon ya akon ayira ka fo ko bara mu kera ko amake bara nyma ko bara chejugudu la yini do ware ko anyo ware kana ketuguni ablay conférence de haut niveau muy yuruku ka na baga ke frafinano ni watina mamunu be ako kene kansa ko bena ko cross gi senga wala sa muy yuruku o be danse ala chuga munna aywo tubarikalla
Ni o black refe amba leje ka l'indépendant leje mun de ba kono abla indépendant fam ba kono o te do wara kerengere nyala muy rentrée littéraire le takuta ane duruno nam 15e édition ayo ko abaro fana blale no singani watina abla nam coronavirus anyi nogo nga matade abata koni abla abia nga tarani do yi kasobu mala chori ko muy détournement no ko be senani watina kerengere la seba wari milliard temps ani kelen no e fon covid no tunna muy système qu'on a là au stratégie là muy troisième vice-président Mahamadou Baba Sila ale chef de division approvisionnement ni Alpha Di Guindo lu tara fara muy président yere kay sou bachili kaso bomba la blé utara nyo soro na seben ngala mu fo de akuma ban so no mana ka kumate ablé mu talike protocole de la république là ko anga nyama chama be munu ka passeport diplomatique able ko ni dankar kera la ko kon ko rapio amado e join usena amnyo gino pulo maran fili dabo mbodon Mohamed Salia Touré mbodon Kadijatou Konaré ntolo ambo fana don nimbe musique ko be ministre ko on ka passeport diplomatique ko ko bana fola be amena o depuis boro ko ngamina o ablay muy nyama koro suku koro Fatmata Batulunyan o kabini jo ajoro la ko la ko to digede ko to digede sande to tigi doronte kuy nyama yere ba ku ayo to abikari ma fendi am flo d'accord parce que nyama tige mu bikari ngo ma fendi na aga kari ko ni ma se be gafela nto do ma kari ma se bala ne ko ni ba don to tigido to tigido doni fana ba ku ayo Mali d'aujourd'hui ale kumana Idrissa Ly li kadide ale président mu commission mi chargé le noni watina ka sagalu ka mu MRTP konala ako ko tanke boosteru be ni watina kulu to menene able ko anga telephone ne judu sraw ko ni able ko jagwa do ko nyagami bi do ala ka be perturber de ay ko jagwa aywa ko siga fo itala siga dola able ko fere gege wala ka fere ni wi douane malienne ku wulenu ku jo sinkani wati labanuna barami mudiruma mu ko forable ku wala ko beke foga teme mu yere manyinu fe wala ka temo belajele na na fara ko ya milliard kelen ni dina ni milliard sabay ima barani ma ka ko ni temeni se ko le de kenyo ko onin bo kuma foro onin tikiri d'accord ni sei utemna semna ni sei kan na fara jamana ko ya million kelen ni ngana dina ni million tan duri abla ye baraka de ye barasoro abana parce que ni mo soro fana mo to fe le fondement abla fondement kumara akodi kerengerani ala ko ngalla kana ko be ka ke politique ko ko lakana be ka ke lakana ni politique to bende wa ka wala ka ke ko mi fo sanfala de la ko duguma la rete anda to la abla qur'ane kala o baro sigira mi kalake ni muna ka atako tan ani flana ko ni qur'ane kala ni blaneno la roman ko nala be client ko qur'ane kala ko ka du ko nala ngani akani abimne ISJPB ale ni fondation Marif avulu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ka se ka mun ye convention kura sigi sen kan walasa u bɛ se ka baara kɛ cogoya min na INPS mbodo abla a cakɛlaw k'olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka logement ko ninnu na logement ninnu kan ka bila sen kan u ye a ko nisɔndiya b'u yɔrɔ kosɛbɛ d'accord n y'a f'i ye n k'i ka dɔ ɲini an yɛrɛ yan ayiwa abla Kiɲeba manifestation mun kɛra mun ye population fɛ ni waati kɔni kɔnɔna la u ko u ka wuli ka jɔ ti dɔwɛrɛ dɛ kuranko de b'olu la ko de u ka taama nisɔngoya ye ni waati la ni kuran ye fɛnba b'i jɛ l'essor faso ka fasiri a kodi ko an ka gouvernement ɲɛmaba Dr Choguel Kokala Mayiga abla ale bɛ taamana ni waati na Burkina Faso a ka taama hukumu kɔnɔna la ko a tɛna ta kuma dɔwɛrɛ la dɛ mun ye Sahel kɔnɔna abla lakana bɛ se ka na ye cogoya min na ko siratigɛla b'a dɔn Burkina gɛlɛya b'u fana kan gɛlɛya bɛ an fana kan ko n'an tora k'an bolo di ɲɔgɔn ma ko kɔnɔkuru jɛlen bɛna bi fɔ mamuso ko muso kɔnɔma fila tɛ se ka ɲɔgɔn bambu abla Coupe de la Confédération min ye farafinna club olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ o baaraw bɛ sen na fa sera lebuma ko sɛbɛnnikɛla ko ko a bɛ ɲɛ ko walima ko a bɛɛ bɛ tiɲɛ siga t'o la kɔni n'u gagnera u b'o relancer n'u cira dɔɔni jiginna
don jigina o ko sika to la ko aywa fere yero bo daga demega i ka fara do semaine kala de ya fo dable e fere ba foli kala do nu ngi mu fo abu fo o te wa o do able le républicain able amba salona lebi ko mu sidi danyoku mbodon iba do yan spirit nyema ambarke nyugo nyumando sidi danyoku anga 39 la mandema siga fo ita amba chakala kele wala nyumando angoni o kanyide o kayen Able Milasi Fofana, Clobana. Lasi. Jumon. Oui, groupement professionnel des agents de communication. GEPAC. Et régie publique du Mali. Nam. Sidi Danyogo. Quoi taraka ke nyama yi. Non, akere nyama kura tuni. Nyama kura. Ya kura. Renouvellement de mandat. Atumbala kaba. Akumbala. Baranyana. Tanae. Para tanae. Atanae dro. Able nani kura dirama. Sanani. Akola ka fa. Mali la ni nyama ni mo dala ka fo ke tanae o ko ye baranyama. Non, ye baranyama ne. Depuis abdamene farafarali bidamene. So do bi kelege kana no fe. Na durumo tsaka mako kala. Sikatola. Able. Nam. Kato gafe kono no république alibi. Ama fo mi maison de la presse koni a sokona mino kelen ko fe kelema mino yi. Able mi CNDH. Lu kono ko kube anga mi mamunu bebi. Ama ka hake ko lakana chuga munu na able. Ku ka wuli ka jo sabati ku kom kerani ko ni ñoo fla kana ke fi. Ku be wele blaf na gouvernement ku ka wuli ku jo joro la. Ko ni ko munu wala ka keni ko adanga keni ko fuka siri adan fana na able. Mamuso ko ni jige badala monikala te ko woyo nolu jwana woyo ndara nay chop mani bamana ngay yeah man ngay dugudi ma sono jige bita nyini ni me kanana yere woyo do kelendo dessert fana do sono jige be rom nay ni ta to yoro yoy ko jega be balo jila na fioro nyuma fana jiko na ede sikatola ko jega fana jiye tu va wiro ko peut pas noyer le poison l'eau able a fioro nyuma o ala adamale blare nyuma adamade adamale bon able ango na ko jega fana jiye ko no jega yiri adamale ibana jige nyuma bon abeba la o donia bana ala ya akili dawma ameseka ni be ameseka dondon ken bela na mi duguma ambi doke na mi jiko na mi doke na mi samfe fana ambi doke ebi Bamako ko ni mena Bamako ya doni mbala jeni bi Bamako lo ibina nkorobo bon amna baro ke ki korobo mani korobo li mani bolon do de be ya bolon mbeldaw saba naka di mba fo ga famu fo choko ko cham se bamana ba fo bolomba mbelda voilà aba fo bamana na ambo de mo ga jume yebo ma fo sirada ouais d'accord Togo bula et Togo mon bula fana Togo ganza sira do be ko place do be ko score parti lumba aveni commun kurma aveni Gamal Abdel Nasser rue Nelson Mandela rue Mohamed V rue Mohamed VI rue Abdelaziz Bouteflika place Ouenjen Koulibaly aveni CEDEAO aveni OIA place OMVS ba fe kinyi ni bi nunu yoro do abana abla mette mo kan saka fa ngoni be ni yoro na ay garo bodo sino mette ma chama kon kan bon la vin lo yakuni bodo aveni OIA ay bi to ka fa mene wo kuni do ni jigina ponkorofe kata daga bala fo daga ba jigima le kota kwa adam ba ko usulambele daga ba fa tour de l'Afrique ya jima ko ni jamana do dimina alpha ko adam ba busla kala bu bongo usu be mba chop bu gimba ya le président ako adam ba ko usla daga do gimba ko ni mo muso do ale busla ngala abana amobu mada audu ayada abla audu de non allez à faut théâtre parce que théâtre là ils sont très inspirés exactement voilà donc avenue de l'OIA avec d'amener Ponkor là aka mascotte bi romina palais de la culture d'amener to là avec akan mascotte de rola mascotte a jolembe balamba singa aba d'amener là toute l'Afrique de Romina. C'est ça l'avenue de l'OIA. Avenue OIA. L'avenue de la CEDEAO, et voilà. CEDEAO. Aïe. Ponkura. Ni Jigna. Ponkura. Deuxième pont. Sinon, Ponkura est troisième pont. Oui, Ponkura. Ponkura Kodo. Kura ni kura. Voilà. Parce que, faut le tomber. Flana nana ko korole ni kura. Voilà.
Mais ça, il va pour premier deuxième pont, tu vas deuxième pont, voilà. troisième pont. Voilà. Ni jigna pont kuraka. Katabla fo aéroport la Daba bi Romina. Ni bado. Daba do be. Aéroport Daba awon. O de avenue de la CDAO. CDAO. Donc kana nyino gonde. Ntinyina. Score Fatou Lumumba. Abemi okoni bolu. Ni jigna hortem la. Nta do doni ko. Ni jigna hortem la. Place Mumbe ni ka c'est monument de Martyrs que ta pont Korola. Au place de score le Fatou Lumumba. A Jolendo, ka bisi Jolendo. Emaya. Bisi à la dégué à vous bisi. Voilà, on a de la cadio à Jolendo. Maintenant, avenue Gamel Abdel Nasser. Patrick Lumumba, Ango Fofolo, Congo, Premier ministre Folo. Gamel Nasser, oui, Égypte président en 1960. Moi, hôtel de l'amitié du Mouvement. Donc, allez, Badlebougou, et Bifendo, monsieur, Diego Michel Biromina, à Séléganina. Donc, on est avenue Gamal Abdel Nasser. Ni sera Séléganina. Apollo Tumbiromina, au carré qu'on est calé, à Sebelon à Congolo Baka. Il y a vraiment. Rue Nelson Mandela. Au fleuve Podon là. Ni bon sur groupe, que ta bangone, ni que c'est Séléganina. Rue Nelson Mandela. Après ça, Koum, Goum, école Nelson Mandela. Voilà. Rue Mohamed V. Allez, Grand Marcel. Soubakono. Pharmacie Mohamed V Biromina, dans le niveau. Et d'autres. Et tu m'as mis un goulot. Pharmacie Mohamed V. Oui, Sanger n'y a fait donner. Moi, je me piéton, passage piéton de Romna. On y a fait donner. Voilà. Donc, Rue Mohamed V. Avenue Mohamed VI maintenant. Mohamed VI. Au niveau. Il va à Digroni. Ni te mena romboy bani gata ko sebini ngoro tourna la vida be gavé. Oui, encore là. Ode avenue Mohamed VI. Mohamed VI. Ode roi. Morocco kanyema Mumbai. Ode Sisi. 5e. Ouais, allez Fafa. Moké. Allez Faye Hassan Dede. Voilà. Allez Fafa. Ododo. Oui, il y a pas bon, avenue Abdelaziz Bouteflika. Et bon, oui, Algérie président Corol. Algérie président. Il va à pont Coroda là. Kataba la pont Flana là. Kateme Insib là. Kateme palais de congrès là. CICB. Au CICB. Au Bologna. Au de l'avenue Abdelaziz Bouteflika. Palais de congrès Corol. Place Ouangé Koulibaly Godon. Ah. Stade Ouangé qu'on a fait encore un able. Stade Ouangé c'est le Kenina. Ni à ministère secrétariat particulier. Kabene El Badi Yoroyi. C'est le Kenina. Avec Karebe. Samadobe. Akabisi Yolendo. Ole do Watewa. Donc c'est ça, donc il y a Bédon. Donc on est de tout le monde le cafouille. Donc c'est ça, il y a mais il y a donc. Donc il m'a vu Yiniga. À toi la Kenen. Mais c'est la donne fort. À toi la Kenen. On est place OMVS. OMVS. Oui. Abe mon quoi. Place bon quoi. Maldoumé va faut gondol koro. Ah, ok. Ni bon bon quoi. Et monument de l'État de Romina. Si tu parles de la ville de la nation, il n'a pas rond-point Bangouna. Au des places gondolées. Maison de l'emploi avec de main d'œuvre crève. Au des places gondolées. Donc c'est y a femme. Donc si on y a femme. Il y a donné femme. Diamant fané donné sera là. Donc vous c'est qu'à vous le mongoniana. Eh wa kambe.